Fulakɛmalen kun jama sumuni nana, kɔɲɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ nana. Seydou Sow. Seydou Sow, naamu. Ni yɛlɛ b'a fadenw tɔɔrɔ. Ayiwa, ayiwa. Kɔnɔ man d'u ye. Ayiwa. Seydou Sow. Seydou Sow, Seydou Sow, Seydou Sow. Jɛɲɔgɔnkɛ juru tɛ fulakɛ min na. Tile kelen mori. Seydou Sow bisimila. Seydou Sow. Min tɛ Seguba ko la, ko maaw b'a la, n'a b'a la ko Seguba kanu yɛrɛ yɛrɛ. Seydou Sow. Fulakɛ min sɔrɔ ma k'a ye ko ye. Seydou Sow. Marifa tɛ fulakɛ min bolo n'a b'a ci fadenw na, muru tɛ fulakɛ min bolo n'a b'u sɔgɔ, nka n'a yɛrɛ b'a fadenw ja tigɛ. Seydou Sow tile kelen mori. Hamidu Sow. Wolomusow ka furu batoli kun ti foyi ye ɲɔgɔnna sɛbɛ wololi kɔ. Ni Ala y'a di faso min ma, i kunna wolola. Seydou Sow, kɔli ɲumankɔli ni kɔli fankɔli. Seydou Sow bisimila. I n'i badenkɛ k'aw bari ɲɔgɔn na, i n'i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn k'aw bari ɲɔgɔn na. Min ni ye min ye, a y'a bari ɲɔgɔn na. Min pɔsi pɔsi, a y'a bari ɲɔgɔn na. Seydou Sow, nin ta ye kanu ye. Bisimila, i n'an bɛ kun. Kulubalimusow cɛ, bisimila. Tile kelen mori, n'an bɛ kun. Yebaga ka nkalon tɛmɛbaga ni nimisa ye, bisimila. Seydou Sow, naamu. Sa wagati fila kɛ, bisimila. Ala ɲɛsiranɲɛ fila kɛ, bisimila. Min bɛ s'a musow la, n'a bɛ s'a denw na, n'a bɛ se hɔrɔn kamalenw na. Seydou Sow bisimila, i n'an bɛ kun. Kɔli ni tɛngɛrɛ, bisimila, i n'an bɛ kun. I b'i yɛrɛ ka ko de la nin ye. Ayi, Seguba tɛ kɔɲɔkɛ ye bi. Amidou Sow. A kalama Hamidou Sow min yera, a sumalen. Hamidou Sow min yera, min tɛ mɔgɔ nɛgɛ, n'a tɛ maa janfa, n'a tɛ layidu ta k'a tiɲɛ, min tɛ jitɔ ye, min tɛ jitɔ ye. Cɛya bɛ ne na, n b'a minɛ k'a seri. A ne yɛrɛ ye cɛ ye, o tɛ kelen ye. Cɛya wolo jɔ fulakɛ min nana, ne kan b'o de ma. Seydou Sow bisimila, i ni an bɛ kun. An k'i ye, an b'o Seydou Sow. parce que sani bi ka kɛ, kunun tɛmɛna. Seydou Sow. Seydou Sow, caman bɛ kalon da a yɛrɛ la. O b'a profiter Seguba la de ka tɔgɔ ɲini, o b'a profiter Seguba la de ka fɛn ɲini. Ɔ mais e n'i nafa de bɛ Seguba ko la. Ee, bisimila. Jigiya bulon ka Hamidou Sow bisimila. Namu, namu. Ah, jigiya bulon ka Hamidou Sow. Lalabi salen kɔfɛ, an ko an bɛ miiri, an bɛ jɔ Seguba ka lalabi ko kun bɛ cogo min na dɔɔnin tɛ. A ɲɛ jɔr'i ɲɛ na dɔrɔn, kasima kɛ tugun. I b'o fana minɛ ka na. Seydou Sow. Diɲɛ laban na, ni ɲɔgɔnna muso sɛbɛden, muso jugudenw de bɛ bila o la k'u b'u kɛlɛ. Jɔnni jalaki? Ayi, e ko di? Ayi, Hamidu Sow, i n'i fadenw tɛ kelen ye. E ye cɛ ye dɔnnibagaw cɛla, e b'a dɔn ne yɛrɛ ye cɛ ye kumanaw cɛla. Siga t'o la. Kalon t'a la, kalon tɛ nin. Bɛɛ ta tɛ ne ye dɛ. Ayi, Bɛɛ ta ti e. Ni maa min b'a yɛrɛ ɲɛnajɛ, e tanu k'a la, ani dɔnnibaa sɛbɛw tanu k'a la aw cogoya la, o bɛ se ka kɛ. Nka k'aw dabɔ bɛ ne sɔrɔ n ka so, i bɛ sa yen. Seydou Sow. Hamidu Sow, Ala fo sa, Ala fo hinɛw na. A ka hinɛ u la. Ɛ, n k'a sigilen b'a fadenw kan komi kunkolo bɛ kan da la cogo min. E ko di? I sigilen don u kan komi kunkolo bɛ kan da la. Hali ni kan banna, Ala de ye kunkolo k'a sanfɛ fɛn ye. Ni kan ko k'a ti jɛ ni kunkolo ka sanfɛ fɛnya ye, a bɛ fɔ kantigi de ko. Naamu, naamu, naamu. Hamidu Sow, Ala ka n'i ci ka dɔnnibaa lankolonninw fa dɛ, nka u ɲani. A k'u ɲɛna, a ka n'u fa. Ka n'u fa. E ko lankolon. Ɛɛ, minnu kɛlen bɛ ka kalan kuma ta ka namara ma mun n'a ye, ne kan bɛ Dilika cɛ de ma, ka n'u faga dɛ. Jelikɛ cɛ. A k'u ɲɛni. Hamidu, a to i ka nɛni sa. Hamidu, a to an ka mɔgɔw bila i la k'i nɛni. Hamidu, a to an k'an dugu an ka telefɔniw kɔfɛ k'i nɛni. E k'o ti bɛn i ma, n'o ti bɛn i ma, bɔ ɲɛ. N'i bɔra ɲɛ, i fadenkɛ bɛ bila ɲɛ, i bɛ kɛ kɔmɔgɔ ye. Ariyo. Ɲɔrɔ sani. Amada Hamawula denkɛ Buye Serifula, n'i donna Ɲɔrɔ, i bɛ audience de ta pour que k'a y'i ɲɛna, nka a bɛ fulakɛ min minɛ k'a sigi a kɔrɔ k'a kunkolo munu mɛnɛ, ne ka o fulakɛ de ma. Hamidu Sow, ne ye Ala deli, ni Ala m'a di e ma i yɛrɛ kama, a b'a d'i ma i bɔnsɔn kama. Fulakamalen jitɔ, n t'a b'i fɛ, n t'a sigi fɛ. I ma se jalo ye, n'i ye fila ye, i bɛ Ala ɲɛ siran ye. N'i ye fila kamalen ye, i bɛ jagɛlɛya ye. N'i ye fila kamalen ye, i bɛ fonisiriya ye. Ni fonisiriya tɛ fila la, walima fila ye jitɔ ye, fara la, fila furu don. Fulakɛ min ma kɛ fila furu ye, ne kan b'o fɔ. Juguw farala ɲɔgɔn kan, jigiya bulon ɲɛnajɛ don. Hamidu Sow k'u k'o to yen ko ka taa ɲɛnajɛ wɛrɛ la. I ko Seguba ma, ni bɛɛ bɔra a la, e kelen b'a ta. A kelen. Ne dar'i la o don. O don de e dara a la. Jigiya bulon cɛw de bɛ yan, ninnu de bɛ yan. Cɛ, n'i kɛra ɲamakala ye, walima nkɔni fɔ, ou bien animateur ye, ni Ala y'i kunna goya, i b'a fɔ i bɛ don jigiya bulon na k'i b'a tiɲɛ, parce que olu ka jɛ ye halala jɛ de ye, ɲamaden jɛ. Ni ɲamaden nana, i bɛ taa. Ayi, n'i donna a la, e ye tatigi ye, animateur, nkɔni fɔla, walima ɲamakala, jali, finɛ, garange, maabɔ, nata nin juguni kama k'i bɛ don jigiya bulon na k'i b'a tiɲɛ, ɲɛ min natɔ ye, o b'i bɔtɔ ye, parce que olu ka jɛ ye halala jɛ ye, ɲamaden jɛ tɛ. Hamidu, a t'u ka tɔgɔ sɔrɔ i nɛni na sa. Ma nin faamu. A t'u k'i nɛni. N'o kɛra, a bɛ fɔ k'u ni jɔnni bɛ ɲɔgɔn na. Hamidu Sow kɛ tile kelen mɔri, u tɔgɔ bɛ na da u la, o ka ku i la. Hamidu, min tun ma k'i ba sago ye, hakili tun tɛ jigin i la, kuma tɛ k'i kɔniya walima k'i nɛni. I bɛ juguya, kalaw bɛ fili i ma, subiɲɛ bɛ bɔ i ma, boliw bɛ sɔn i tɔgɔ la, kɔrɔti bɛ ci i la, dabali bɛ k'i la. Mais i ta y'i na k'a ye, ne t'a yɔrɔ dɔn, e t'a yɔrɔ dɔn, a tɛ hali i ba ka mara la, a bɛ Ala ka mara de la n'i na k'a. Hamidu, n'a y'a sɔrɔ ne tun b'a yɔrɔ dɔn, a tun ka di Ala ye cogo min na dɛ, ne tun b'a fɔ o ma bɛn, ne ka kɛ e ye, e ka kɛ ne ye, ne ka n sigi, e yɛrɛ ka ne ta nin cogo la. Nka a ka di Ala ye cogo min na, a y'a kɛ tan de. Hamidu, ka ne tile ni e tile bɛn. Hamidu, k'e kɛ den sɛbɛ ye. Hamidu, k'i kɛ fila kamalen yɛrɛ yɛrɛ ye. I ma kɛ fila furu ye, i ma kɛ ban fila ye, i ma kɛ nan fila ye, i ma kɛ fila fila manani ye. E ka to ka taa ni fila kɛ cɛw la, o ka kɛ ne ɲɛna, ne ka k'a lakalenbaa ye. Ayiwa, naamu. Jalo jeri, jalo jeri, jalo N jeri. bɛ ni Hamidu Sow ye. Hamidu, muso fila min b'i fɛ, o dɔrɔn t'i muso ye dɛ. O dɔrɔn t'a muso ye. Caman bɛ taama de kɛlen bɛ k'olu furu siri. A furusiri ye jumɛn ye? N'u mago sara su fɛ, u dalen musow kɛrɛfɛ, sunɔgɔ kɛlen bɛ k'u la, nka u tɛ se ka sunɔgɔ. Hamidu Sow, n'u hakili jiginnen don musow kɛrɛfɛ, u bɛ sunɔgɔ. Olu n'u musow bɛɛ kɛra kelen ye o yɔrɔnin na yen. Kalon t'a la, kalon t'a la, kalon t'a la. Seydou Sow, Ala ka nin ci tuguni k'u fa dɛ, parce que e yɛrɛ de ye na ma bɛn, nka o ka jigin Ala la, e nɔ tɛ, ne nɔ tɛ. Parce que munna dakan tilatɔ a ma kɛ min ɲɛna, n'a tun kɛra min ɲɛna, dɔ tun bɛ tiɲɛ fɔ Ala ye, Ala kana ne ka lansara ni Hamidu Sow ta bɛn. Nka a ka di Ala ye cogo min na, a y'a kɛ ten de. Saliw mana se, fɛti donyaw mana se, denmisɛnninw bɛ fa ko kasi. Anw fa bɛ min ni lalabi denw k'a bɛ kasi, i y'u ɲɛji cɛ. I ni seko Ali Bouakari Hayidara, Safura de Ali Bouakari Hayidara. Cɛ, aw sera ne kɔrɔ de, sinon san b'a sɔrɔ ne y'aw bila. Jatigi bato tɛ Ala bato ye. N bɛ jatigi nɔfɛ, n bɛ n dalakan de kɔ. N'i y'a ye ɲamakala la, ni kɔngɔ y'i fa, Ala jo b'i la. Jatigi tɛ se ka lahara d'i ma. Kisi ni nɛɛma tigɛ jatigi kan. Fɛn t'o bolo, a tɛ e bolo, dɔ bɛ dɔ n'i nɔfɛ. Fulakɛ fɛntigi Seydou Sow bi salen, n taara n ko n bɛ so jɔ. Hamidu Sow, n y'i welelen, n ko n t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka siman ka don n ka so la i ɲɛ. A barika ye siman tɔni 5, o kɔfɛ a barika 5 wɛrɛ, o kɔfɛ a barika 100 000, o kɔfɛ a barika bazɛn sortiw la, o kɔfɛ a barika n kɛ o kɛ k'i sɔrɔ telefɔni na 40 000, 20 000. Wa ile y'o ma izi ni mɔgɔzi bin, Ala ka danga bɛ nkalontigɛla kan. Ni ne bɛ ka nin fɔ e ye ko Seguba ka kɔɲɔ, e yɛrɛ bɛ tigɛ ne na o. N'a y'a sɔrɔ kalon don, ne bɛ ka nin min f'e ye, Hamidu Sow, e yɛrɛ bɛ tigɛ ne na. Ne tɛ dɔnnibaga ka dɔnni fɛ dɛ. Ne ka dɔnni ye ne ba de ani n fa. Sɛbɛn tɛ ne na, n tɛ. nasi min, ne jigi ye Ala ni n fa ni n ba ye. Hamidu Sɔ, kabini an jɛra, i ma nasi di yan, i ma sɛbɛn di yan, i ma wusulan di yan. Sɛbɛn ni nasi ni wusula bɛ min se mɔgɔ ma, o ye nafolo. O tigi ye e, e b'a di ne ma. Nafolo wari tɛ gulɔ min, nka a bɛ gulɔso yira. Hamidu, ne ta ka bɔ a la, hɔrɔnw yɛrɛ bɛ barika da e ye. Mais ne k'a fɔ, a ka fisa ni ne ta ye. I ye fila kamalen ye, ne ye finɛ ye. Ni ne ye n ta bɔ a la kɛ, a ka fɔ ko ɲamakalaya ka interdit Mali kɔnɔ, walayi, hɔrɔn yɛrɛ bɛ ni ɲɔgɔn kɛ e la, parce que surafana tɛ maa min ko o bɛ nin kɛ, e ka surafana d'a ma. Sedi sɔn, i bisimila, i bisimila. Cɛ, i ye kɔɲɔkɛ de ye sa. Ni ne hinɛ ne la bi, ni ne taara, Ala yɛrɛ tɛ jigin. Morikɛ min ka moriya tɛ inshallah inshallah ye, n'o tɛ kawo Bamakɔ mori ka ca yan dɛ. Mori kamalenw bɛ ka min ɲini moriya la, tile kelen mori de b'o di anw jeli kamalenw ma. Ma nin faamu yɛrɛ. Moriw bɛ ka min ɲini moriya la k'u b'u waso n'a ye, Asan den Bali de b'o ni anw na. Mori kamalenw bɛ min? Sufɛ n'a fɔra ko mori kamalen sini n'a bɛ Mori min bɛ yen, n'i y'a kɛ ba kɔnɔ, bozow tɛ mɔli kɛ, mɛ mago dilanna man ca la. Morikɛ min ye mago dilan yɛrɛ fɔlɔ, n'i bɛ se fɛn la k'aw dabɔ ɲani i ka kɛ maaw ye, i b'a k'i yɛrɛ ye. O de ye ne dabali ban dɛ. Ni maa min bɛ se fɛn la, ko ne b'a dɔn, ɲani i ka kɛ maaw ye, i b'a k'i yɛrɛ ye fɔlɔ. N bɛ barika da morikɛ in ye. Mori kamalen bɛ se ka étage jɔ Bamakɔ yan, o ye tiɲɛ kɛ, mɛ n'i ye tile kelen mori ladege k'a bari ni nkalon ye, juru bɛ kari i la dɛ, walima i bɛ taa gɛn ka bɔ a kɔnɔ. Salasan den Bali, i ni sɔgɔma.